ale sera ni cira i b'i ka walanw cɛ ka taa ka so o la sa kunungo ndolati saba kɔni tun bɛ yen ndolati fɔlɔ o kɛra Brésil ale ni Paraguay min ye Brésil ye ale ye se sɔrɔ Japon ye Brésil ale ye se sɔrɔ nka a ma ja sabula sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɔra k'a sɔrɔ min ye kelen bɛ Brésil la Japonkaw fɛ min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ nalen sa min ye Brésilkaw ye olu sera ka bi fila o don k'a fɔ kun ya FIFA tun y'a jira sa fala ye k'a fɔ k'u bɛ tirage kura yɛlɛma mais min ye tɔnw ye olu ma sɔn a ma o de la sa kunungo penalty tan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra k'a sɔrɔ o min ye tirage ye o ma kɛ o la sa penalty fɔlɔ min yɛrɛ kɛra kunun kɛra Allemagne ale ni Paraguay ka ndolatan senfɛ fala ye min ye Allemagne kɔni ye ale taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la k'a sɔrɔ 1-0 bɛ a la u nalen sa o kɔni ye bin ji bɔ nka a ma ɲɛ min kɔ waati 120 tɛmɛnen kɔfɛ sa u taara ngɔ in na o la sa Allemagne kaw olu kɔni binna ye min ye Paraguay ale ye se sɔrɔ ale sera ka 4 don Allemagne sera ka 3 o de don Maroc ale fana ni Pays-Bas tun bɛ ɲɔgɔn na o ko tɔra banna 1-1 na Pays-Bas kɔni y'a don sa fo min ye waati ban waati yɛrɛ pewu sanga 91 Maroc nana ka na cɛlu ji bɔ ka taa ngɔ in ale ni prolongation bɛɛ la Marocaw ka maa 3 sera k'a don min ye Pays-Bas maa 2 o de sera k'a don nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen la sa yirala k'a fɔ sa min ye jɛrɛ in ye kɛnɛ kan sa Allemagne ale kɔni ta kɛra dusukasi da ye sabula ale tun ye tulo in labɛn cogo min nka a yɛrɛ ka ndolatilaw ko fala ye ko tiɲɛna k'u tɛ se Kimmich a m'a dogo kunungo kunnafonidilaw la a ko n'i bɛ ballon tan ni kolo tɛ k'i la nin t'i la k'i se man di mais fala ne ye ballon tan in ye cogo min Paraguay entraîneur b'a dɔn a ye min kɛ a ye Allemand joueurs to k'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ ka t'i ka kogo jɔ kaki u bɛna ci kogo in na fo ka dɛsɛ i yɛrɛ ka kuma n'i tɛ bi don ni mɔgɔ fɔr'i kɔ u fɔr'u kɔ yɔrɔ min na u y'o de kɛ cɛlu ye min ye Paraguay ale kɔni taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o la Pays-Bas ta o kɔni balila maa caman na sabula olu yɛrɛ kun bolo ka ban k'u sera waati min na an bɛ k'an fili fa la ka an nisɔndiya k'a fɔ ko nin y'an ka ko an daden ɲɛlen Maroc nana ka na ji bɔ fala ye a dusukasi barika bonyana kosɛbɛ min ye gardien Maroc gardien fala ye Yassine Bounou a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kosɛbɛ penalty tan ale ni jeu kɔnɔna na ndolatan in a y'a tɔgɔ ta koyi u ka ndolatila min fana n'o o y'u ka ɲɛfama ye n'o ye Sabari ye Sabari ale de kɔni nana gɔnlɔn dɔ sɔrɔ sa k'o tasi ndayi o taara ye firidora kelen ka t'i da min ye Pays-Bas ka jɔ kɔnɔna na 1-1 an y'a datula k'a da jaba la sa mɔnɔbɔ la maa si ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fo penalty tan de la sa min ye Lyon ni Atlas ye olu ye se sɔrɔ penalty tan na 3-2 fala ye an ka maa minnu bɛ Johannesburgkaw fɛ yen u ko ko kunungo ndolatan na sa maa min bɛ ni o kɔni dusu kasira kosɛbɛ o ye Néerlandaw ka gardien ye koyi Kobi Gakpo ale kɔni ale dabali de banna pewu sabula ɲɛji a ma se ka jɔ cogoya si la munna yanni ndolatan cɛ fala ye ale muso kun kan k'a yɛrɛ sɔrɔ nka min ye den ma se ka na ballon tan in fana nana ban nin cogoya in na tan ale de fana ye cɛlu kelen dasi a kɔni ko sa ko u bɛ tigi o tigi de ma Marocaw ko k'u fo kuma tɛ min ye cɛlu yɛrɛ dasi sanga 91 na n'o ye Isa Diop wa o ye Marocain ye fala ye Diop ye Marocain ye de nin na kɛ Ablaye Diop soma dɔ ye Isa Diop ale de Maroc cɛlu dasi kunu sa dɛ wɔlɔfɔ don ni a ma joué Coupe d'Afrique la mun na nin kɔni nin ko ninnu ne bɛ k'o de fɔ n ko Coupe du Monde kɔni farafinw de b'a ta o a kɛra cogo cogo farafinw de b'a ta parce que farafin équipe de bɛ ka se o fala ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ndolatila n y'a fɔ cogo min na a ka carton rouge sɔrɔ sabula a y'i bolo bila a da la kunungo kamalen a joué Allemagne contre la sabula carton bɛɛ kun binna ka ban rouge fara jaune kan n'aw sera 16e finale ninnu na olu bɛ bin a b'a daminɛ kura kura ye ko kamalen k'a seginna ka joué min ye Brésilkaw ye fala ye olu ni Japon ta ko Japon équipe ɲumanba équipe min ni a y'i jɔ a jɔyɔrɔ k'a ka entraîneur ka kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn ko nka ko ni maa min tun bɛ ɲɔgɔn na k'o ye warakɔrɔ de ye a tɔgɔ ye ko Ancelotti
a fɛɛrɛ ka bon a bɛ min dɔn o ye nin waati suguya ninnu de ka da a ye kosɛbɛ ko ja ko maaw tun b'a bolo ban tɛ se ka kun t'a fɛ ka minnu la jouer wa min ye Japonkaw ye Fala ye k'olu ka but donni de y'a to ni Neymar ma jouer han ko sabula ni ndolantan kolo gɛlɛyara n'a ye Neymar jouer o tɛ taa tila ka ɲɔgɔlɔnbɔw la ka ban tuma min u tɛna se sɔrɔ kunun ko sa Casemiro ale ye coli ji bɔ Brésil fan fɛ min ye Gabriel Martinelli ye Italien tɔgɔ bɛ nin na dɛ bon comme olu yɛrɛ bɛ Espagnol ye sa o ale nana sa ka na bi filanan don sanga 91 na in a ma ɲi dɛ Fala ye 16e de finale kɔni tɔ bɛ so senna bi anw bɛ jouer bi ani Norvège nɛgɛ kanɲɛ 17 a bɛ kɛ Dalaskaw fɛ yen n'o ye Côte d'Ivoire ye Faransi ale ni Suède bɛ jouer nɛgɛ kanɲɛ 21 o bɛ kɛ New York kaw fɛ yen Mexique ale ni Équateur o bɛ kɛ Mexicaw yɛrɛ fɛ yen Fala ye min ye ndolantan ninnu ye sa a sera ciko kelen fiyeko ma nka nin waati in na sa sɔɔni an n'a dɔn fana maa minnu bɛna bɛn nka Faransi sebaga e ko ale ni anw sebaga de ti bɛn o tɛ de Faransi sebaga n'anw sebaga de bɛ bɛn koyi parce que n'i ye nin ko in jateminɛ a ko ma nɔgɔn dɛ a sera o yɔrɔ de la sa o Canada kɔni ale ni Brésil don Canada ni Brésil kɔni don o kɔni dɔnnen don bɛɛ b'o kalama an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na an ka baabu kuncɛ ni